Alasana ka Yesu chi Yesu nana kabakola. Alasana ka Yesu chi Yesu nana tinyela. Yesu kele nyejigiye. Yesu kele nyejigiye. Yesu kele nyejigiye. Jigite nefe Yesu ba. Yesu sara hakununa. Jigibe nefe ko Yesu benao. Ale sara hakununa. Jigibe nefe Yesu kola. Yesu kele nye jigiye. Jigita nefe Yesu ka. Yesu kele nye ne jigiye. Jigita nefe Yesu ka. Bi ne nyagale betuni. Ne balima ki kumbe ni kalokura kono. Kafoye ko ijigi kanatige. Jérémie bisaba ni konoto a verset 10 ani kele. Matigi ko ala ye kominu labe eye abe odon. Aye herako de latige eye. Aye kominu latige eye. Lafia ko de do. Ako ale na jigi nyuma ani labanko nyuma di ima. Ijigi kanatige ne balima. Wili ka nyagali ni kalo yeli koson. Jigi be ibolo Yesu Krista. Alléluia. Yesu me bargada iye. Emi yesaya fanga che. Iye sesoro sayaka. Iye sesoro banaka. Iye ne jigi ye ne masira. Alléluia. Yesu kele nye jigiye. Yesu kele nye jigiye. Yesu kele nye jigiye. Jigita nefe Yesu. Yesu kele nye deme baye. Ekele nye ne deme baye. Ekele nye ne deme baye. Deme ba were ne. Alasana ka Yesu chi Yesu nana tinyela. Yesu nana ni tinyela. Yesu yese soro sayaka. Se soro la banaka. Se soro la toroka. Se soro la hamika. Nejido. Chama beni tinyela. Jigita ufe alakola. Yesu ye jigiye. Oh Yesu ye jigiye. Ah ne deme bado deme ba werete Yesu. Ali ni ne banala ni tinyela. Ne na kene ya alafe. Ni ne sara ni tinyela. Ne na kunu alafe. Hey, ne jigi de do jigi were tenefe. Yesu kala ye ne jigi ye. Akala ye ne jigi ye. Yesu iko. Ede ye deme baye. Ah, ede ye deme baye. Ede arijana tigiye. Kisi libere fe. Ah.
kani kalo kura ye Yesu ika deme nika jigiya nodo ne jigi be ika sufara kile kan ede se soro saya kan iko ina jigi nyuma ani labanko nyuma dinema de lameba Yesu be ka kuma ife akana ki kona ko abana amaba Yesu be kuma laba be ale de bolo ijigi kana tige Yesu ye jigi ni sona Yesu ma eka hera be alafe ni sona Yesu ma Yesu na ikisi ni sona Yesu ma eka hera be Yesu bolo ala sona ka Yesu ji Yesu na ne dinyela anana ayesa ya fanga che anana aye jumu fanga che Yesu nana aye kisili di adama de mwakwaza ne jigi dodo jigi tenefe me barikada matigi ye ni kalo koson ani ka ɲɛnamaya koson an filɛ kalo min kɔnɔ kana ɲinɛ ni kuma kɔ Yesu ko ale na jigi ɲuman ani labanko ɲuman di i ma a da bɛ min fɔ a bolo bɛ o de kɛ i jigi kana tigɛ i hakili kana ɲaami i ɲɛna kana sisi Yesu bɛ i fɛ a tɛna i bila abada wili ka ɲagali matigi ɲɛkɔrɔ wili ka nisɔndiya matigi ɲɛkɔrɔ kana to nisɔngoya ɲɛna sisi ka se sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kan matigi tanu tuma bɛɛ ɲagali dusukun na i ka barikada a ka ko kɛlenw kosɔn i ka ɲɛnamaya la matigi ka tuba i ye ka i lakana ni kalo kɔnɔ fɛn min bɛ kɛ i ɲɛna sisi fɛn min bɛ k'i degun ka i ka ɲagali tiɲɛ Yesu Krista tɔgɔ la se sɔrɔla o bɛɛ kan nɔrɔ ka da matigi tɔgɔ kan matigi ko ale ye ko minnu latigɛ e ye a bɛ o dɔn ɲɛna sisi ko si tɛ a kɔnɔ bɔnɛ si tɛ a kɔnɔ a bɛɛ ye hɛrɛ kow de ye a ye furu latigɛ i ye a ye den sɔrɔ latigɛ i ye a ye baara latigɛ i ye matigi ka latigɛw bɛɛ ka ɲi an ma wuli ka ɲagali matigi ɲɛkɔrɔ k'an bɛn kalo wɛrɛ jigi de do ne jigi de do Alléluia Yesu kelen ye jigi ye Yesu kelen ye jigi ye Yesu kelen ye jigi ye jigi tenefe Yesu ede ye deme baye ha ede ye deme baye Yesu ede ye deme baye deme bawe te iko noro kada matiki toka ka be kalowere